Turabu baduso den, n'o ye Mahadi ye, dɔw k'a ma ko Maliju. Mahadi ye turabuden, turabuden min bɛ yen nɔ, a kunkolo ye fila ye, a dusukun o ye kelen ye, a kɔnɔbara ye kelen ye, a sen ye kelen. N'i ye Mahadi kunkolo bɔ a la, n'i ye Mahadi kunkolo bɔ a la k'a dusukun ta ka na se sen ma, n'i y'o ta, i b'a ye o bɛ bɔ ni 111 de. Bari ne y'a f'i ye ko dɔnni yɛrɛ de ye chiffre ye. Mɔgɔ min tɛ chiffre dɔn dɔrɔn, o tɛ dɔnni dɔn. E m'a ye, hali an ka fɔlɔ dɔnnibagaw, i b'a ye n'u ye kirisi d'i ma, u b'a f'i ye k'i k'a fɔ siɲɛ 7, o kelen siɲɛ 3, o kelen siɲɛ 4. Chiffre de don. Mɔgɔ min bɛ yen nɔ, n'i b'a fɛ ka tɔgɔ yɛrɛ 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 sɔrɔ, i b'a fɛ ka tɔgɔ yɛrɛ yɛrɛ sɔrɔ kosɛbɛ i ka ɲɛnɛmaya la, mɔgɔw k'i ko fɔ, diɲɛ k'i dɔn, i b'i jija, i bɛ sebe de ɲini, sebe. Sebe kelen kelen. Sebe kelen kelen. I bɛ sebe ɲini kuru 4. N'i ye sebe ɲini kuru 4, i ye muso ye, o kɛlen k'a ɲini kuru 3, n'i ye cɛ ye, i bɛna ka na sebe kuru 3 in da, o kɛlen k'a kuru 4 da, i bɛna ka na Mahadi sɛbɛn dɔrɔn siɲɛ 111. I b'a fɛ ka tɔgɔ sɔrɔ, i kɛlen ka Mahadi sɛbɛn siɲɛ 111, balimakɛ, n balimamuso, i b'a fɛ ka tɔgɔ yɛrɛ sɔrɔ i ka ɲɛnamaya la, i bɛna ka na sebe in don daga kɔnɔ, mais a t'i baara fiyewu ni daga kura tɛ. Fo ka fɔ. Fo k'o fɔ k'o da kan. Bari n'i y'a baara daga kɔrɔ la, i b'a ye tɔgɔtigi kɔrɔ dɔ bɛ yen nɔ, olu tɛmɛna e ɲɛ. Mɔgɔ bɛna kɛ cogo o cogo, i bɛ taa sɔrɔ dɔ tɛmɛna e ɲɛ. O ye diyagoya. E de bɛna ka na i ka tɔgɔ daminɛ sisan sisan, i mago b'i ka tɔgɔ la sisan sisan pour que i tɔgɔ ka se ka bɔ. Siga t'o la. I bɛ dɔnkili da la, o kɛlen i bɛ feere la, o kɛlen i bɛ ye commerçant ye. Sebe kuru 4, o kɛlen a kuru 3 in don daga la, i ye cɛ, o kɛlen i ye muso ye, i ka ji k'a sanfɛ, i ka sɔrɔ ka nasi ta k'a k'a la, i k'i ka dugawu d'a kan. Wagati min na i bɛna ka n'i da ka sunɔgɔ, i k'i ka dugawu d'a kan. N'i y'i ka dugawu d'a kan, i bɛ daga in ta, i b'a sigi i ka so kɔnɔ fɛn dɔ sanfɛ. Ni dugu jɛra, i b'a sigi tasuma sanfɛ. I b'a sigi ka si. I b'i ka dugawu de d'a kan fɔlɔ. Fɔlɔ. E bɛn'i da wagati min na, i tilalen k'i ka ko bɛɛ la, diɲɛ manja, diɲɛ tɔgɔ, diɲɛ se, cɛw ka k'i fɛ, musow ka k'i fɛ, denmisɛnw ka k'i fɛ, i jɛɲɔgɔnw ka kɛ mɔgɔbaw ye, i b'o fɔ a la. N'i y'a fɔ a la ka tila wagati min na, i bɛ daga in datugu k'a ta k'a sigi kɛrɛfɛ ka si. Ni dugu jɛra, a tɛ k'a sigi tasuma kan, a ka tobi kosɛbɛ. N'a tobila, n balimakɛ, to k'i ko a la. N'i y'i ko a la, n'i ye cɛ, tile 3, i bɛ ji fitinin bɔ a la, i bɛ n'o kɛ bitɔn dɔ kɔnɔ, i bɛ parfum ɲini ka k'a la, i bɛ to k'o mun. N'i ye muso ye, i b'a mun tile, i b'a ko tile 4. Ni tile 4nan don dafara, ji fitinin bɔ a la, i ka ɲaga in bɔ, i ka taa fili, i k'o ji fitinin kɛ bitɔn kɔnɔ, i ka sɔrɔ ka parfum k'a la, i ka to k'a mun. N balimakɛ, n'i bɛ tɔgɔ sɔrɔ ou bien n'i t'a sɔrɔ, i bɛ tila tuguni ka tila ka segin k'o fɔ Abdi Nalabi. Siga fosi tɛ yen. Bari K'a bɔ a hadamaden k'a di. Bari hadamaden t'i fɛn sɔrɔ fiyewu ni manja tɛ. Can. O ye tiɲɛ. O to yen. Mɔgɔ min bɛ yen n'i mago bɛ nafolo la, i b'a fɛ ka nafolo yɛrɛ yɛrɛ sɔrɔ Mahadi la, bari nafolo ye fɛn de ye, fɛn min bɛ yen nɔ n'a bɛna fiɲɛ fɛ. Ko fiɲɛ a jɛlen yɛrɛ. Bari n y'o f'i ɲɛna, n ko hadamaden ka ɲini fɛn bɛɛ sɔrɔlen kɔfɛ gɛrɛsɛgɛ la, i kɛlen kɔ ka den sɔrɔ, den ɲuman, den sɔrɔ, a k'a ka den ɲuman ye, ka tila ka muso sɔrɔ, k'a ka muso ɲuman ye, ka nafolo sɔrɔ, k'a ka nafolo ɲuman ye, o kɛlen ka jɛɲɔgɔn sɔrɔ, k'a ka jɛɲɔgɔn ɲuman ye, o bɛɛ yɛrɛ sɔrɔlen kɔfɛ de, nafolo bɛ sɔrɔ ka na. Dernier laban na, hadamaden ka ɲini ko fɛn laban, nafolo bɛ sɔrɔ ka na. I delila k'a mɛn k'a fɔ ko jɔn ni nafolo da la? Mɔgɔ nafolo tɛ da o. Hadamaden ni gɛrɛsɛgɛ de bi da. N bangena k'a sɔrɔ n ye cɛ ye, n tɛ se ka kɛ muso ye. O kɛlen n bangena k'a sɔrɔ fɛn tɛ n fa kunna, o ye gɛrɛsɛgɛ ye. O kɛlen ne yɛrɛ bangena k'a sɔrɔ yɔrɔ yɛrɛ ka ɲi, o fana ye gɛrɛsɛgɛ ye. N bangena k'a sɔrɔ n ka kɛnɛ, o ye gɛrɛsɛgɛ ye. N bangena k'a sɔrɔ n bɛ kɛnɛ, o fana ye gɛrɛsɛgɛ ye. Fo mɔgɔw ka nin différence dɔ k'a bɔ ɲɔgɔn na. Fo ka ɲa. Mahadi. Naam. Balimakɛ, i bɛ ka na Mahadi ta siɲɛ joli? I bɛ Mahadi ta dɔrɔn siɲɛ 41. Mɔgɔ min bɛ yen, i b'a fɛ ka nafolo sɔrɔ, o kɛlen i b'a fɛ ka gɛrɛsɛgɛ sɔrɔ, n balimakɛ, i bɛ Mahadi de sɛbɛn siɲɛ 41. N'i ye Mahadi sɛbɛn kɛ tila wagati min na, u kɛlen kɔ ka malo ko, u kɛlen kɔ ka malo ko k'a jɛ, malo koliji laban, i bɛ taa sɔrɔ o ji yan'o ɲɛ ka sanu, i b'o de ta, i bɛna ka na Mahadi nasi in de yɛlɛma o la. Malo koji laban. Malo koji laban na. Nin ye fɛn kabakoma dɔ ditɔ la ye. Diɲɛ bɛɛ bɛ suma dun. O ye tiɲɛ. I bɛ fɛn sɔrɔ diyagoya. Ne de filɛ k'a f'i ye. O malo koji laban in, n'i ye mahadi nasi in k'a la, n balimakɛ, to k'a ko. I b'a ko siɲɛ joli? I b'a ko siɲɛ 45, tile 45, i b'o de k'a kan. Don o don i b'a ko siɲɛ kelen. Ee, n'i ye mahadi ko nin na, n balimakɛ, e t'a fɔ mɔgɔ ma bilen ko a diya. E yɛrɛ b'a sɔrɔ i yɛrɛ ye ka tila ka segin ka mɔgɔw servir. Waaw, i b'a sɔrɔ fo ka tila ka mɔgɔw servir a la. Ske. Mali. Malijo. O to yen. Mɔgɔ min bɛ yen n'i mago bɛ hakili yɛrɛ la, Ala ka hakili d'i ma, hakili ka dafa i la fo ka taa dama tɛmɛ, i bɛ mahadi sɛbɛn 5555. I b'a ye dɔw bɛ yen nɔ, n'u donna kan na dɔrɔn, i b'a ye directement dɔrɔn u bɛ ka kan bɛɛ mɛn de. Est ce que i y'a faamuya? Fo ka ɲɛ. I b'a ye dɔw bɛ yen nɔ, tellement que u ye hakili baara kɛ, hakili sɔrɔ, n'u donna kan na dɔrɔn, u bɛ grin ka kan mɛn ten. I bɛ mahadi de sɛbɛn 5555. N'i ye mahadi sɛbɛn 5555, i bɛna ka na ba de ɲini, ba kunkolo zɛmɛ. I bɛ mahadi nasi de kɛ k'a tobi k'a dun, a kunkolo zɛmɛ. Mais n'i y'a nɛn k'a la, o de ka teli kosɛbɛ. Waaw, ka nɛn fara zɛmɛ in kan. E ta ye dɔrɔn, n'i ye ba minɛ dɔrɔn, n'i ye ba minɛ sufɛ dɔrɔn, i b'a bali ka kule ka fan bɛɛ ka mankan ye. A kɔni fɛn bɛɛ suɲɛ ka di, nka ba Ba de suɲɛ man di. A ma nɔgɔ dɛ. Fo n'i kɔnna k'ale ta d'a ma dɛ. N'o tɛ, n'i y'ale ta fan fan ma, ale bali ka kule fɔlɔ de Mun kɛ? yan'a k'a faamuya. Yan'a ka dɔn min bɛ yen, a bɛ yɔrɔ bɛɛ kɛ mankan. Nin kɛ mahadi la, n'a sɔrɔ i den bɛ kalan na, a hakili man di, nin dilan, i ka nin d'a ma, n balimakɛ. N'a taara dan ye k'a ye ko kelen kɛ, o kelen a ka fɔ a ye siɲɛ kelen, n'a donna kunkolo la, a ti bɔ tuguni. O y'a mémoriser ne. Mahadi. Naam. N b'i bila yan sisan sisan mahadi la, an ka taa ɲɛfɛ.